Ambade te duma kanubao ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyan zora konona na anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe fe be sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 mbalmake ibe ga fe fo tever rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi في مادي قل أنت مني دوتي ni wal dafara e passé daka kasirad nama sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi yereta sita sidi kan numero flani warici war sera allo ye war soro onyena tiere la koni sama be maminye konkomiti goshi ngonga sama mone i yereta asongo ka nogoni mali warci sira be depo e fuye warbe ci funi application e wa bosara e musaka fitini e sama mone jini kurambe sara na e credit ubeta na e sani fere beke na e sama mone ni yaw mali yaw taye aya chifle kan galumbonda Kabeni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur perpé Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana konomiketu n'aw bi fɛ k'aw sendo an ka nin jeu in na a ka nɔgɔn aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefɔniw na ni dɔrɔmɛ 120 dɔrɔn ye aw garizigɛ bɛ se ka fara ci wa aw ka sɔrɔta dɔgɔmani o ye sefa wari 20 de e ma dɔn o ka di aw kana kɔnɔni kɛ walasa
ka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefɔniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se k'aw ka fête de fin d'année u diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye. Agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh mon eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est rien qu'à l'anglais. Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, il y a un métal EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangerie supermarché hôtel baru restaurant école publique école privée avocat notaire huissier pharmacie société de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Tinga an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ e Kasimi yɛrɛ ɲɛna
k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a koron k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kasimu ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kasimu n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ na a lase mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. filɛbaw ani an lamɛnbaw cɛw ani musow denmisɛnnin maabakɔrɔ maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye décembre kalo ale tile 5 ye bi ye san 2024 Amara Nun Keyita ale biya k'a bila bɔlɔlɔ kan a bɛ se k'a ye cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka chaîne YouTube a y'a wasa don ale la kosɛbɛ an ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ vidéo tigɛli tigɛ ye foyi tɛ kɛ a dafalen neti a b'a sɔrɔ ye kibaruya minnu bɛ di kuma minnu bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen dafalen a bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ ka chaîne YouTube kan Amara sɔgɔmada in na Premier ministre Eco ani énergie maaw ma tila de Falaye tun bɛ yen k'a ko bɛɛ lajɛlen ma tɛmɛ miniti 10 kan énergie ye fɛɛrɛ fɔlɔ minnu sɔrɔ n'an b'a fɛ ka courant sɔrɔ joona an tɛna an da don sangako kuma na dɛ an kana na kɛ maaw ɲɔgɔnna ye n'an b'a fɛ courant ka mɛnɛ Mali fan bɛɛ joona k'an k'an senfa piripiri an ka taa Ganakaw fɛ yen an bɛ tɛmɛ Burukina fɛ an bɛ courant sɔrɔ Gana ka na o fɛɛrɛ bɛ énergie ka fɛɛrɛ dilenw na Côte d'Ivoire k'an ka taa yen fana o fana bɛ énergie ka fɛɛrɛw la anw yɛrɛ kun ye Laginɛ ta fɔ Turkiw ni Koreyɛnw fɛɛrɛ caman Amara nin y'a la belebelebaw ye min kɛra sɛbɛn ye sisan ka di Premier ministre ma sɔɔni an nana an da don o la Gao ani Menaka ko bamanciwale kɛbaaw bɛ munumunu na dugu ninnu da la dɛ tasara bere de b'u bolo waleya min kɛra Tenza Waten ko f'u ka mɔnɛ bɔ u yɛrɛ la wa Amara ni u ye na u tɛna na bingali kɛ ye dɛ u bɛ taa kɛ fan ne fɛ maaw hakili tɛ fan min na Premier ministre ale ni parti politique ɲɛŋwɛ bi don CICB kɔnɔna na sɔɔni sisan ni tilelafanaw dunna u na taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye o ko bɛna taa sira minnu fɛ an na o ɲɛfɔ maaw ye bɛɛ bɛ se k'o faamuya cogo min sɔgɔmada in na saraba o ye conseil des ministres i n'a fɔ laadala an b'a kɛ cogo min ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a bɛ se ka conseil des ministres kɔnɔ ko dɔn cogo di yirimajɔ polisiso maaw y'u boloda maa dɔ kan Amara ale tun bɛ ban anw ka yɔrɔ téléphone portable na a mobiliw la o tɛgɛ dara a kan maa caman y'a bolofɛnw sɔrɔ kalata labɛn hukumu kɔnɔna na Amara Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na kalanw daminɛna maa minnu bɛna taa maaw kalan minnu fana bɛ taa maa wɛrɛw kalan o kalanw olu daminɛnen n'o yɔrɔ caman na ji ale bɛ ka tiɲɛni kɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ba a y'a wolofondo bila pewu ka don dugu kɔnɔnaw la kɔlɔlɔ minnu bɛ o la an na olu da aw tulo kan don bɛɛ tɛ ŋana sɔrɔ sosan nka bi an na dɔɔnin fɔ kɔka kibaruya la sɔgɔmada fɛ ko bɔlen bɛ ko sudalen sa Amara ne yɛrɛ bɔra sisan débat la ni Algériens ye ko Mali hakilina ye mun ye nin Faransika ko in na a babu yɛrɛ ma ban nka komi an ka kunnafoni hakɛ sera ne ko ma n k'u ka hakɛ to ne bɛ bɔ kuma na komi visio conférence don hakilina yira don Mali la u ye an wele donc Faransi ko in
amara ni maa min bɛ politiki dɔn n'i bɛ politiki jateminɛ nin ti bali maa si la parce que nansara jamanaw politiki fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ bato olu fɛ yen n'i ka jama ka ca e de ta ye ko ye premier ministre ma bɔ jama fanba ka maa la u ko k'u t'a fɛ wa hali ni dɔwɛrɛ nana min tɛ nin o tɛna na k'a fɛ fana tant que a ma ta u ka mɔgɔ la u bɛna kuma kunnana kɛ ko budget nin ye nin kɛ ta o ye nin sɛbɛn o si tɛ tiɲɛ tiɲɛ ye min ye anw de jama ka caya a b'a da an ka mɔgɔ de ma wa n'o nana ni bo société u b'o minɛ amara politiki a b'a kɛbaaw de nafa farafinna ya ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ politiki a kɛkun y'a kɛbaaw nafa de jamanadenw ta la worobulala jura ye faransi ko an na dɔɔni fɔ a fana sabula bi sɔgɔmada in na ale de bɛ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen na diɲɛ fan bɛɛ fɛ Macron ka Barnier wasadenw y'ale gɛn k'a ka démission papier di bi 10 heures Macron yɛrɛ kan ka laseli kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 20 ni ala sɔnna ma an ye min sɔrɔ surɔta la an n'a ɲɛfɔ an ɲɛ b'an ka bɔlɔlɔ sanfɛ denmisɛnninw caman na k'an ka AES force conjointe bila ka taa ye ko Macron kana bɔ fanga la k'a ka to yen Dirisa Mɛmɛta k'an b'a fo k'a ni sɔgɔma. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an ka kuma fɔlɔ bɛ taa Menaka ani Gao kɔnɔna na Bamanci wale ni ɲuga wale kɛbaaw k'u ka munumunu salo cayalen don nin dugu fila kɛrɛfɛla la u donnen don minɛnw na minɛn minnu ni olu kɔni ye bingali ni labɛnni minɛnw ye dugudenw caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni na kɛ janfa tasara bere k'o na kɛ u bolo Menaka maa minnu bɔra kunungo sɔgɔmada joona fɛ k'u kunda Kidali sira kan olu ye maa ninnu ye u kɔni ma se olu ma Gao n'a lamini fana na sɔmin kɛlen don bi k'a fɔ ko ni maa ninnu k'u kɛlen don ka labɛn sabati yɔrɔ caman na min ye sirabaw bɛ sirabaw la karijanw bɛ karijanw na Menaka n'a lamini bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ Kidali sira la lycée kɔfɛla la ka taa Amara min ye maa minnu kɔni sera ka kilomɛtiri 25 ɲɔgɔnna taama kilomɛtiri 100 in kan n'o bɛ Menaka ale ni Kidali cɛ u ye a ye k'a fɔ sa ko nin ko in a ma nɔgɔn k'a ma nɔgɔn dɛ olu kɔni ja tigɛra u kɔnɔ gannen donna Kidali kɔnɔ kunu u fana ye welewelemada bila u fana ka dugukɔnɔmɔgɔw ko k'u y'a ye Gao fana maa caman ɲɛ sigandira Bamanci wale kɛbaaw caman kan munumunu salo dugu na a lamini bɛɛ lajɛlen na ayiwa ka kɔ o ɲɛ min ye Yorosokaw ye kunungo olu fana y'u ta dan tigɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ olu ka dugu yɛrɛ ni kuri ni ɲɔgɔn cɛ bi kataba 4 don Bamanci wale ɲuga wale kɛbaaw olu bɛ yen nka Keɲeba sira ta o ye bandiw ye denmisɛnnin minnu bannen don baara ma pewu u ti taa damanda la u ti wabɔ maa ye u ti foro baara kɛ u ti taa bagan gɛn olu kɔni bɛna na u jɔ mɔgɔw ɲɛ siraba de ka sa komi sira yɛrɛ man ɲi sisan ni mɔbiliw suru sarala u bɛ marifa bɔ ka maaw da o disi kan Amara nin basigibaliya ninnu jamanadenw ko gouvernement ka hakili to u la ale Gao sira fana ka tuguni a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati na bɛɛ lajɛlen ko ko Gao Bamakɔ ko sira labilara ka bɔ Douentza ka na ni maaw kɔni bɔra Douentza k'u kunda Gao ka Amara ko fara yɔrɔ caman bɛ Bamanci wale kɛbaaw bɛ yen dɛ pick-up tan bɛ dɔw bolo yɔrɔ dɔw la marifa girimanw b'u bolo u bɛ maaw jɔ yɔrɔ dɔw la u tɛ fɛn fɔ maa ye u b'a to mobiliw ka tɛmɛ nka min ye Gao marabolo la ka taa Ansongo fan fana fɛ Gao ale ni Itahaka ni ɲɔgɔn cɛ Bamanci wale kɛbaaw kɔni bɛ ka maaw ka wariw b'u kun ye yen fana pick-up fila bɛ u bolo dugudenw ka fɔla marifa girimanw bɛ u bolo nin waati in kɔni na maa bɛ tɛmɛ u fana bɛ k'u ka 31 labɛn de u bɛ k'u ta bɔ maaw kun Amara ba n'o o ye premier ministre ale ni parti politique tɔnw olu kan ka ɲɔgɔn ye bi min ye Ablaye Mayiga ye a ka fanga tali baara hukumu kɔnɔna na a ye welewelemada bila parti politique ma ko bi ko CICB la u ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen baara kɛkun ye min ye o ye ka na u ka kuma liste électorale ko o bɛ cogo di yɛlɛmaba minnu fɔlen don jamana kɔnɔ o ko bɛ cogo di min ye baaraba minnu fana bɛ yen u bɛna sigi sen kan cogo di bɛɛ lajɛlen n'o ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye k'u bɛɛ lajɛlen kɔni caman u y'u ka lettre d'invitation sɔrɔ ka taa nin ko in kɛnɛ kan bi CICB ale kɔnɔna na kalata labɛn hukumu kɔnɔna na Amara k'a daminɛ bi la
ka taa se décembre kalo tile 18 ma Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa kalata labɛn baaraw bɛna na daminɛ maa minnu bɛ n'a bɛ f'olu ma ko formateurs olu bɛ ka taa maaw kalan minnu fana bɛ taa maa wɛrɛw kalan kalata ale ko kan préfet kɔrɔ min ye kalata dɔnbagana kɔrɔw sous-préfet kɔrɔw minnu ye baara kɛ faso yɛrɛ kɔnɔna na n'u bɛ kalata ko ɲɛdɔn olu maa mafalenw tilalen don jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ taa kalansen sigi sa kalata ko kan a bɛ ɲɛnabɔ cogo di min ye nin kalan in ye a labɛnnen don jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa sa k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nin waati in na kalata ale dɔgɔdalen Amara kalata min bɛna a tɔgɔ ye ko présidentiel jamanakuntigi président kalata o de bɛna ale don ma fɔ dati ma fɔ labɛnw bɛ sen na sɔgɔmada joona in na yaasa ko courant ka se ka mɛnɛ an bɛɛ ka courant sɔrɔ i n'a fɔ a tun b'a sɔrɔ cogo min kɔrɔlen énergie maaw premier ministre tun bɔr'u fɛ alamisa tɛmɛnen a dɔgɔkun kelen ye bi ye Amara layidu dira ko a bɛ segin ka na bi alamisa ko énergie ye min bɛndɛgɛ mɔ fɛrɛ la ko k'o d'a ma Amara Falaye tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ premier ministre ka kuma la an ka jɛ k'o lamɛn a bɛ nanzarakan na. De l'énergie et de l'eau, ce directeur général d'IDM et de son staff. Bonjour également à mes collaborateurs. Monsieur le directeur, au nom de son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État de la République du Mali, à mon nom propre et au nom de l'ensemble du gouvernement, je voudrais remercier tout le staff d'IDM et vous également pour ce travail abattu en une semaine. Nous n'avons pas de questions, quand je dis honnêtement que les remerciements. Je pense que la séance de travail se poursuivra à la primature. La séance de travail à laquelle vous êtes vous-même confié, un certain nombre de vos collaborateurs. Je pense que maintenant il nous appartiendra de travailler à partir de ces pistes de solutions proposées par le staff d'IDM. En tout cas, je voudrais vraiment vous remercier encore pour votre engagement. Comme je dis, j'insiste, nous comptons énormément sur le staff d'IDM pour nous sortir de cette crise énergétique. Et je pense que vous avez la solution. Vous avez l'expertise, vous avez la technicité. Et nous comptons également, bien entendu, sur les partenaires sociaux au sein de votre entreprise. Merci infiniment. La séance est levée. Papier min dira, Premier ministre yɛrɛ ka dakuriɲɛ fɔlɔ a ko ko a bɛ énergie directeur fo n'o ye Adu ye Ablaye Jibril Jalo anw da degelen don Adu la o a ko a b'o fo o n'a ka baarakɛlaw ale yɛrɛ fana ka baarakɛlaw k'a b'olu fana fo ko a y'a f'u ɲɛna cogo min jamanakuntigi de ye ale bila ka na k'a kana u lamɛn ko sabula ko énergie fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ u bolo k'u bɔra ka sɛbɛn mun yira a la dɔgɔkun kelen kɔnɔna ta n'o baara ye nin ye k'a bɛ nin minɛ ko nka baara o de daminɛlen filɛ nin ye ale b'a ɲini énergie directeur fɛ min ye Ablaye Jibril Jalo n'a ka baarakɛlaw ye ka fara ale yɛrɛ ka baarakɛlaw kan n'ala ka mafalenw u ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni sisan primature la sɛbɛn min filɛ nin ye a lawaleyali baaraw ka se ka daminɛ a nɔgɔnin fɛ i n'a fɔ jamanakuntigi a laɲini cogo min Amara sɛbɛn in fan dɔw an ye o wolo walangata ka ban o ye k'a fɔ n'an bɛ fɛ ka courant sɔrɔ joona an ka sɔn an ka taa Ganakaw fɛ yen olu ka courant o bɛ tɛmɛ Burukina fɛ ka na se an ma yan o b'a la filanan ye min ye Côte d'Ivoire taga an bɛ taa yen fana an bɛ taa courant fana ɲini olu fana fɛ an n'u ka se ka bɛnkan sɔrɔ an ka se ka na ni courant ye min ye laginɛ ye an y'o fɔ olu ka barajiw falen don tewu dɔ b'olu ka taw sanfɛ bi u bɛ se ka feereli k'a ma wa Turikikaw fana nalen don ni bateau baw de ye mun bɛ courant feere sabula kɔgɔji t'anw fɛ yan n'o tɛ a bateau kun dɔ nana jɔ an fɛ yan u bɛ courant feere maaw ma Amara ale ni fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ yen an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na bi manantali an jɔyɔrɔ min bɛ yen selenge moteur minnu jɔlen don baaraba minnu bɛ se ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn in kɔnɔ sɛbɛn in kɔni Amara min diyara n ye u m'a fɔ ko sinikɛnɛ ko n'an bɛ fɛ yelen ka mɛnɛ nin fɛɛrɛ ni nin fɛɛrɛ nin don Premier ministre ko bila ka suma tere ma in koyi bi ta in ale y'o jɔ yen nka sisan sa u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ primature kɔnɔna na baara min bɛ yen u bɛ se ka kɛ cogo min na ji ni courant ministre o tɛ wa an bɛ to jiko la an bɛ taa Tumutu an bɛ taa Mali kɔrɔn fɛ nin waati in na Amara ba a y'a wolofondon bila pewu min ye ji ye a bɛ ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na an y'a jateminɛ k'a fɔ
kunungo anye tumutu tafo mali marabolo yoro chama me mume danganda ula ji koni abeka siraw blanga tumutu ta de jugara kosebe tumutu kiun chama be bi so be ga bi kan ere no sura suga kan amara ni kuwe de fone kuruni ndade aha figa kuruni te ga do kan ngono amara ji mai ngoi ji aleto kumenga miye banyanga tomu mbe tomo tu gouverneur na ga baragalaw ukoko jimi sigile flaniye na be ka tonro la maw kana do ajila ji sigile bana ka cha wajira ni bana bena ferebina na tika fana munu mbe binu uluga yoro binin fle ku jate donga bla yoro yinu ulula folo miye fere woro fana na tika ma munu mbe nulu mago sara ere nyabalaw ni mbere ni tumutu de ji de flene ka sra bla peu ka do tumutu era dugu kono ni mfamana ka kede mfamana ka ke kabara ko ni ayo bla mena nyeta nga sokono mina onasa ni woni on zone de war maintenant aywa gouvernement maw wole mada bla lonuma ya sabu sega fere sura na to mi ji ko yi adam na jingare ber la lafia bugu o fana karafla la ka boy kata kadafika kanali israel fana o fana ji fana wolo wodura ji ko ni de chara afora mogo yana amena ko beki yakli tu yerala mi ye jiko alela amara na moray amena bamako commissariat mi be no oye yirimajo police soe a commissari oye modibo ka jaraye anaka danga no ye yusuf kulubaliye kabi novembre kalot le bisaba olube wulika jola ka manyini mami nta kunkelo no bingaliye na ye mobilu ya titemola téléphone portable mi nye chargeur ye kata se aka fe ndogari demsonu nga portable ndogari tablette ni chere nye tanakelo no wana ya tayromi abako kamera ti keme fladi kan mine anana kesa uye babinu de tata ngane ministry made ne babinu werai odo wula kata ni tay commissariat la mi nye muru ka jaraye aka segaseli kelaw ulu wula ku jo sabla police directeur no ye général de brigade de police Suleiman Traoré ale ya fo police ibe abi yoro aya jija de kada dato ala maw kana to deguna awga yoro la ministre fana de yo lanyini police directeur fana fe bara no mesaka ka tukomi o de la sa maoma ne ko ni bolote binga wuli ni be bingali ke ini police bi nyana babinu tale kataka kuma da bogoje nega minye jarai no ye kompoli ale afaka brigade maw yana abana tawte ulaga sega lige ni nana ya ningoko ale koni ka tablette tununa de uye tablette amara amara ni fresh na kana sa tablette abeka nguna yoro mina obena misabuguma uya tarase nuga mina unye katu bulu da tablette ka walsu dudo ko nana polisu dole kama leko kabi senva ko komini ni i ndori da ambi bla shu bla yoro ayijo sega kelaw ya wele ka nyini nga dala kana kama le resibe sambina nina are buguna tike ai uya nyini nga sa ko ko chena ko tablette ya leta ko nga ko mamu da fem nu bela jelen shuen ko ti ade ja oye ki wada me kabinu kuna sinu ko polisu bu no fe o dugu bla peu o tale justice maw ko ni minye ai ale diro masa ngamara tablette chama ne tigitaru no fe buluma fen chama tigitaru no fe minye yirmajo police so la ka foli ni buluma wala mandonge uye ukan wulika joni bara na sabula ma chama me uluga bulamina ngunturuna utaro kuba akara ja chere uba fa ko yangadi alabina maw kere fa ita do ere be ko yangadi jai alabe yengoya zongo kole ale boleno aba suya kata di nema donc mi police la kawye ambu foku wala mando kan baraka ko mana sogomare na saraba e conseil de ministre la dala alebe ke araba kuluba fama sigoro la général d'armée Assimi akonyama yaba alebulu conseil de ministre la sa sharek semunu me no uyolu baraka ulu tara
ministre be baara min kɛ anu ye baara minnu boloda olu fana ɲɛfɔra sariyakisɛw hukumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ sariya ko kunna ale ko nin waati in na diɲɛ seleke naani kɔnɔna na amara kabini septembre kalo tile 28 san 1954 olu tun ye sariya dɔ sigi sen kan sa maa minnu bɛ ni somandanw don aw t'a fɔ ma ko apatridu wa jamana si ka sɛbɛn t'i bolo min b'i lakodɔn olu ka ko k'o bugunatigɛ kɛ diɲɛ seleke naani yɛrɛ ko sa ko maa miliyɔn 12 o de bɛ diɲɛ kɔnɔ somati maa minnu na bɔyɔrɔ dɔnnen t'u la denmisɛnninlakaw ko olu de ka ca la kosɛbɛ waleya in bɛ sɔrɔ cogo di amara k'i kɛ somandan ye a bɛ sɔrɔ min fɛ o ye bangebaaw ye sabula den dɔw bɛ bange u ti papiye foyi ta u la u bɛ to dugu kɔnɔ u bɛ taa n'u ye dugu wɛrɛ la u bɛ kɔrɔbaya ye k'a sɔrɔ sɛbɛn t'u la min ye ka se ka o majɛ in wuli ka bɔ yen sa ministre Kasoge ale ko diɲɛ seleke naani yɛrɛ ye fɛɛrɛ kura sigi sen kan yaasa baara in bɛ se ka bali cogo min o de la sa maa minnu bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko apatridu yaasa u sen ka don sariya ko la fɛɛrɛ ni dabali sigira sa ka baara dɔw sigi sen kan u ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min u bɛ se ka munumunu salo kɛ diɲɛ fantaw la cogo min na ani k'u sen don maaninfinw ka ko bɛɛ lajɛlen na o la sa diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔnba ale y'a lajɛ sa k'a fɔ a ka sariya minnu tun b'a bolo n'o bɛ maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila olu ka ko hukumu kɔnɔna na u k'a lajɛ sa min ye apatiri ninnu ye u k'u sen don o ko la o de la sa u ye fɛɛrɛ belebeleba sigi sen kan min bɛna waleya ɲinansa in kɔnɔna na apatiri ko k'ale ko ban ka bɔ yen pewu sɛbɛn ka d'u ma u bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na Mali ale ye tɛgɛnɔ bila o sɛbɛn in na sɛbɛn min bɛ tali kɛ sa yɛlɛma la yɛlɛma min na ni mun ye minisiriso ka sigi sen kan yaasa apatridiya in a ko bɛ se ka ban cogo min n'o ye somandanya ni jamanatanya ye min ye ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u sen bɛ se ka don sɛbɛnw sɔrɔli la cogo min na nɔgɔyala jamana fantaw bɛɛ lajɛlen fɛ kalanko ani k'u ka bɛrɛ k'u don bɛrɛ la i n'a fɔ Nations Unies y'a laɲini cogo min u ka se ka ta ba la fana jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛ waleya in yɛrɛ kɛlɛ n'o ye maa minnu bɛ yen ni jamana tɛ olu la o fɛɛrɛ fana mana sigi u ka se ka fɛɛrɛ fana sigi fana u bɛ se ka wolo sɛbɛn sɔrɔ cogo min na ka dɔ fara u ka jamanadenya n'u ka fasodenya o kanuni kan sɛbɛn in ale kɔni taara conseil des ministres la kunu yaasa ka se ka kɛ sariyakisɛ ye min ye maa minnu bɛ yen ni soma t'u la ni jamana t'u la olu ka sɛbɛnko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na sa aw ye terikɛ ministre Sanu ale fana taara ni sɛbɛnden dɔw ye ni ko k'olu kɛ sariyakisɛ ye sariyakisɛ bɛ tali kɛ mun na sa o ye Mali sen donnen ye dugujukɔrɔ nafa bɔ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o o ye Bugunikaw ka lithium ye an sen ka don o musaka tilacogo la ani an dɔyɔrɔ ka lajɛ o la filanan o ye fana Mali sen bɛ se ka don cogo min na société lithium Mali SA o ko hukumu kɔnɔna na min ye a sɔrɔ la ka sen don fana u b'a fɔ min ma fana ko min ye mine de Nampala ye an sen ka don o fana na a sabanan ye min ye sa société Corali SA Sud ye Mali sen bɛ se ka don o fana na cogo min ko Mali gouvernement ale tun ye fɛɛrɛw sigi sen kan san 2022 yɛlɛma bɛ se ka don an ka dugujukɔrɔ nafako la cogo min na an ka damakɛnya ka kɛ n'an ka sariyakisɛ ye an ka sɔrɔ o ka bɛrɛ bɛn ka bɛn ni sɔrɔ minnu bɛ kɛ dugujukɔrɔ nafabɔlaw ye n'o ye sanu n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔna na sa Mali kɔni ale ni sanubɔ lithium bɔjɛkulu min bɛ yen n'o bɛ Bugunikaw fɛ yen olu tun ye bɛnkan kɛ bɛnkan min kɔnɔna na min ye société Corali fana ye ka taa fara fɛnko la kan n'o bɛ Bitugulu ka mara kɔnɔna na olu bɛ se cogo min na ka n'u yɛrɛ sɔrɔ an ka kɔdi kura in o hukumu kɔnɔna na ni bɛnkan ye bɛnkan minnu bɛ yen bi n'o bɛ na tali kɛ min na o ye k'a fɔ jamana ale sen bɛ se ka don sanu hakɛ la cogo min na 100 sarada la ka 30 sɔrɔ 30 in n'o ye jamana ta ye amara o 30 la 5 o na di kɛnyɛrɛye tigilamaaw ma min ye faso jamana yɛrɛ ye ale yɛrɛ senna don a la k'a fɔ sa kɛ 30 o ye jamana ta ye kɛnyɛrɛye ta olu o ye 5 ye o de la sa lithium min bɛ Bugunikaw fɛ yen ka taa se lithium SA fana ma lithium SA Mali kɔfto ma ale ni Corali société Corali Sud ninnu bɛɛ lajɛlen ka hakɛw kɔnɔna na sa ko gouvernement sen bɛna na don a la han 100 sarada la 20 faso na o ta Nampalakaw olu fana ka société sanubɔyɔrɔ o hukumu kɔnɔna na min ye Mali gouvernement ye sɔrɔ min bɛ kɛ san kɔnɔna na ani jateminɛ minnu bɛ kɛ société ninnu n'o ye baarakɛyɔrɔ ni sanubɔyɔrɔ ni dugujukɔrɔ nafabɔyɔrɔ ninnu ye u tun bɛ sariya kɔrɔ min kan amara o bɛna na bila de koyi
sariya kura mun sigira sanubɔ ko la an ka jamana kɔnɔ o de bɛna na lawaleya n'o y'a sɔrɔ o kun ni Mali gouvernement kun bɛnna ka 2018 ta ye ni fɛnkola kun kɛlen don k'i sinsin o kan yɛlɛma o na don ko la sa yaasa Mali ale niyɔrɔ dɔ ka se ka fara o kan cogo min o de la sa min ye ni jɛkulu ye ni ale yɛrɛ bɛ baara kɛ Keɲebakaw fɛ yen Meja Nandi n'o bɛ Keɲeba marabolo kɔnɔna na olu de bɛ sanu ninnu bɔ fɛnkolakaw olu fɛ yen fɛnkola in e ko ale yɛrɛ fana tɛ bitugoli de ta ye wa ko yɛlɛma min kɛlen filɛ nin Amara Mali kɔni ka hakɛw u bɛna yɛlɛma wa a nana waleya fana don nataw kɔnɔna na Mali ale ni nin sanubɔyɔrɔ ninnu dugujukɔrɔ nafabɔyɔrɔ ninnu fɛ yaasa sa a kan kun bɛ min na n'o o ye tan ye o ka yɛlɛma o ka dɔgɔ sisan an bɛ taa mugan na mugan min falen tɛ se ka don a la cogoya si la hali ni sanu jiginna n'a yɛlɛla sɛbɛn in sanu de taara n'a ye ko bayɛlɛmali ka kɛ sɛbɛnkɔrɔ la min kun bɛ utukalo tile 8 san 2018 ko k'a yɛlɛma k'a kɛ sisan ta ye yaasa an bɛ se ka an jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min minisiri Mamu Dafe n'ale bɛ seko ni dɔnko kunna ale taara ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ tali kɛ yɔrɔba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ soba minnu bɛ yen baarakɛ yɔrɔba minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na olu bɛ se ka lara tɔgɔw bɛ se ka yɛlɛma cogo min tɔgɔ yɛlɛma in Amara kabini Mali a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta Mali ka kɛnɛba caman bɛ yen n'o ye Bamakɔ kɔnɔna ye o tɔgɔ kun dalen don nanzaraw la yɛlɛma hɔrɔnya talen Modibo Keyita n'a ka maaw olu y'u seko kɛ ka tɔgɔ ninnu caman yɛlɛma k'u da an yɛrɛ ka Mali maabaw la ani farafinna maabaw ko bi kɔni ko jɔn ko Ala u ye baara min kɛ baaraba don nka min ye baara in ye dɔ bɛ se ka fara a kan hali bi sabula yɔrɔbaw caman bɛ Mali kɔnɔna na minnu tɔgɔ dalen don nanzaraw la walima u ka tamasiyɛnw bɛ yɔrɔ minnu na Amara ko o hukumu kɔnɔna na sa Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi Mali den ɲuman caman bɛ yen maaw ɲinɛnen don olu kɔ Mali maaba caman bɛ yen Mali tamasiyɛn caman bɛ yen ɲinɛ kɛlen don olu kɔ ko ka olu labɔ k'u la sanuya k'u dɔn min ye denmisɛnw ye u bɛ se k'u dɔn cogo min na kalan bɛ se ka kɛ n'o ye cogo min bi kɔni sa ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye o de bɛna sigi sen ka yɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'olu tɔgɔ kuraw da u la tuguni hali n'o y'a sɔrɔ Amara kɔnti tɔgɔ dalen don dɔ la ye an b'o bɔ a la pewu an b'a kɛ Npiye Kulubali ye n'o y'a sɔrɔ sisan soforokun so dɔ sira nka irisi solo bɛ miruwiti la dɛ o t'a la yɔrɔ pinɛba kare dun o fana moral pium dun o bɛ falen ya deviation bɛ dun o bɛ falen Avenue Jean Justin dun olu bɛɛ bɛ falen ko k'o de falen sisan sa k'a k'an yɛrɛ ka Kumi Josew tɔgɔ ye k'a k'an ka Bazani Teraw tɔgɔ ye k'a k'an ka Damɔzɔn ni Firunu ni Cheikh Umar Talu ni Amadu ninnu fɛnw tɔgɔw ye ale ni an ka maaba minnu bɛ yen n'olu m'a ye ɲɔrɔn pankurutigi kɛnɛ o tɔgɔ dalen don Buye fa de la o wala o tɔgɔ dalen don Amara la donc ko o n'a ɲɔgɔnnaw ko ka olu de kɛ Bamakɔ fan caman fɛ ko wa fana Amara u ti dan o ma koyi min ye nin maaba ninnu ye u kalan de bɛna na kɛ denmisɛnninw kunna wala nin yɔrɔ in de la an ka gouvernement kan k'a jɔ a jɔyɔrɔ parce que bi an bɛ ka nin fɛn fɛn fɔ nin ye ta nin bɛɛ ye walikan n'an b'a fɛ an sɛnɛ ka teliya an ka nin kalan ninnu k'an ka kanw na e ye maraka ye a ka k'i kun marakakan na n'i ye fila ye a ka k'i kun filakan na n'i b'a fɛ ka min dɔn joona i ka k'u kun n'o tɛ n'an k'an bɛ taa nin bɛɛ kalan kɛ denmisɛnninw kunna tuguni nanzarakan na an bɛ mɛn sira la dɛ wa sisan gouvernement fana kan ka tafa n'a nafan dɔ ten n'an bɛ baara kɛ ni kan mun ye u k'o ta ten n'o tɛ nin fɛn fɛn filɛ nin ka kɛ nin ye mɔgɔw tɛ nin si mɛn jamanaden fanba tɛ nin si mɛn u bɛ baaraba mun na nin ye ta a tɛ ka dɔn mun na a bɛ ka fɔ kanw na mɔgɔw tɛ kan minnu mɛn u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔna na u k'o dɔn u ka baara kɛ n'o ye n'o tɛ nin ŋaniya ɲuman minnu mɔgɔw bɛ tɛmɛ don o don u bɛ mun fɔ ko Samori ka kɛlɛkɛdenw n ko tubabuw ka kɛlɛkɛdenw don mɛ n'a fɔra bɛɛ ɲɛna i dɔnkan na nin de don nin de ye nin yɔrɔ in ye a bɛ ɲɛ kosɛbɛ donc maabaw tɔgɔ bɛna na da kalan bɛna na kɛ an ka tariku kan denmisɛnninw k'olu fana lakunu ka fɛnw ɲɛf'u ɲɛna min ye an ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔw n'an ka jamana taabolo ye k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ nin bɛɛ lajɛlen ko nin ɲinina assise nationale de fɛ ale ni assise de la refondation ko ka se ka nin baara ninnu kɛ Amara ministre ka baara bolodalen n'u ka baara hukumu kɔnɔna na ministre b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ sira ɲɛnabɔ kunna n'o ye Ablaye Diop ye
a ko k'olu tun bɛ novembre kalo tile 9 novembre kalo tile 9 ka taa se tile 10 ma k'olu tun bɛ irisikaw fɛ Sochi min ye farafina jamanaw olu ni irisi tun bɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye sen fɛ sa kɔni bɛnkan kɛra fɛn caman kan irisi kan ka min lawaleya Mali yɛrɛ segira ko in kɛnɛ kan ka se ka farafina ani irisilaka kɛlɛ a tiɲɛ k'olu danganamaya maaw ye baaraba minnu sera ka kɛ u ye bɛnkan sɛbɛnw caman k'olu tɛgɛnɔ bila irisi yɛrɛ y'a ɲini sa ko san wɛrɛ ta ale ni u ka jɛrɛ sabanan n'o ye farafina ni farafina ni irisila ye ko ka kɛ farafina jamana dɔ la Abdoulaye Diop ale dantigɛli kɛ o kan ministre min bɛ kalanko kunna ale conseil de ministre la dɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni tun bɛ barosigi la barosigi min ni o taara kɛ Kigalikaw fɛ yen k'a daminɛ novembre kalo tile 10 ka taa se tile 13 ma Kigali sa u ka jɛrɛ filanan bɛ tali kɛ kalansow la ko o senfɛ sa Mali yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min n'a bɛ kalan kɛ cogo min na u y'u da don o la k'olu fɛsɛfɛsɛ min ye nin waati laban in na sa Mali yɛrɛ bɛ fɛ ka yɛlɛma minnu don a ka kalanko la u ni Uranda y'o kuma kɛ Sisavane a ko ko ale ɲɔgɔnna minisiri min bɛ Urandakaw fɛ yen a n'o fana ye kuma kɛ u ye bɛnkan sɛbɛn dɔw ta bɛnkan minnu bɛ yen bi n'u bɛna kɛ Mali ale ni Uranda gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ kalanko ta nasira la sanayɛlɛ kalanso minisiri ale conseil de ministre la dɔnniya k'a jira sa k'a fɔ ko farafina maa mafalen minnu bɛ yen n'olu ye kalanko ta maafɛla ye n'a fɔ ma ko Kamesi olu ka jɛrɛ 39 tun bɛ yan an'u ka ɲɔgɔn lajɛ 14 na k'o bɛɛ kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan lajɛ ninnu senfɛ sa Amara kimɛli de bɛ kɛ ka maaw lajɛ maa minnu n'u jɔyɔrɔ ka kan baara ninnu kɛra novembre kalo tile 25 ka taa kuncɛ tile 29 jamana 12 ka bɔ farafina olu de tun bɛ yan min ye maa minnu tun bɛ yen sa n'olu kɔni kun nana n'u bɛ ka jɔyɔrɔw ɲini n'o ye diplôme baw ye sanayɛlɛ diplôme Amara o kɔni tun bɛ se maa 377 ma Mali ale yɛrɛ kɔni kun ye a ka jamanadenw fana ta tɔgɔ don a yira sa k'a fɔ k'u ye sɛbɛn ninnu kɔnɔna sa u kɔni ye 180 u y'olu de jateminɛ 196 kan maa minnu tun bɛ sa n'olu kɔni nana n'u ka sɛbɛnw ye u y'olu lajɛ Mali yɛrɛ ta kun ye 33 ye a la Amara ko 100 sarada la an ye ka maa 33 k'a bɛɛ lajɛlen ye diplôme kura sɔrɔ ka dɔ fara u ka kalanw kan Kamesi ale tɔgɔ la min ye ministre ye sa ko jɛrɛ senfɛ sa laɲini caman kɛra minnu kan ka yɛlɛla yɛlɛmaya u ka jɛrɛ 15 o kɔnɔna na o jamana fana na tila ka sugandi Maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka ministre tɔgɔ la fana ye kuma lase kɛ conseil de ministre ka kibaruya d'u ma k'a jira k'a fɔ bi ko Mali gouvernement bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ Maliyɛn minnu bɛ kɔ kan n'o ye tungarankew ye minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ taa tunga la k'a sɔrɔ mun sara maa la olu ka ko bɛ se ka kɛ cogo min n'u ka segiliko baaraba minnu sera ka kɛ o la ko nka ko dɔ bɛ se ka fara a kan ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ minisirisow ni ɲɔgɔn cɛ ale ni dɛmɛbaa jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa baara bɛ se ka sinsin cogo min ye conseil de ministre kɛnɛ ka sa Musa Agatayɛri a ko bi ko yiriwali baaraw kan ka kɛ sabula tungaranke caman bɛ yen u bɛ fɛ ka segin nka min ye baara minnu ye n'u y'o kɛ u b'a fɛ ka na olu caman kɛ an ka jamana kɔnɔ yan dɛmɛ bɛ se ka ta ka don olu ma cogo min na sa ani minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka bayɛlɛmali baaraw kɛ taabolow fɛ sa minnu bɛ tali kɛ sɛnɛko ta nasira la min ye sojɔko ye ka taa se kalaliko ma ko ka olu fana dɛmɛ gouvernement kan ka dɛmɛ n'o fana maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka baara wɛrɛw kɛ taabolo wɛrɛw fɛ sa yaasa ka se ka sɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye o de la sa ko gouvernement kɔni ye donbolow kɛ Amara u ye dɔw ye donbolo sɔrɔ novembre kalo tile 7 tɛmɛnen min ye baara bolodalen 40 o tun bɛ sa u yɛrɛ bɛ se k'u bolomada n'o ye cogo min o musaka taara yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 100 na gouvernement ale y'o ta k'o di u y'a jira sa k'a fɔ ko ka se ka maa ninnu kɔni ladɔn n'o ye denmisɛnnin 40 ye kalansen fana kɛra u kunna minisiriso min bɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na a jira sa k'a fɔ fana ko min ye donbolo kɛra maaw fana ye Amara maa minnu segira ka bɔ tunga la ɲinansan kɔnɔna na maa 500 ɲɔgɔnna olu kɔni ye gouvernement ka dɛmɛ sɔrɔ u bɛ se k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma cogo min na yanni u ka se ka baara wɛrɛ kɛ halisa Musa Agatayɛri a ye conseil de ministre la dɔnniya sa k'a fɔ ko min ye tungarankew tɔgɔla don ye k'o bɛna taa sigi segukaw fɛ yen ni min ye décembre kalo tile 19 a n'a tile 21 Amara segukaw fɛ yen sa k'u bɛna taa don ale ɲɛnamaya don yɛrɛ sugandira diɲɛseleke 4 fɛ décembre kalo tile 18 sa sako kɛ maaw tɔgɔla don ye maa minnu n'olu kɔni ye tungarankew ye minnu bɛ taa tunga la min ye waleya in ye ko a laɲini kɛra Nations Unies fɛ décembre kalo tile 4 san 2000 san kɔnɔna na a kɛkun ye sa baara minnu bɛ kɛ min ye wulikajɔ minnu bɛ kɛ tungaranke minnu bɛ yen n'olu bɛ yɛlɛn k'u cɛsiri u n'u ka denbayaw ka se ka olu lakodɔn k'olu kɛ misali ye maaw bolo ani minnu segira ka na n'u sera k'u boloma don ɲinan ta k'o bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ale ni tunga o k'o bɛ cogo di baaraba minnu bɛ se ka k'o kɔnɔna na sa Segu barosigi bɛna taa tali kɛ o la ministre min bɛ bagan mara
ale ni jɛgɛmɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ amara ale conseil de ministre la dɔnniya ko baganw ka sɔgɔli ko san 2004 san 2005 ta ko bɛ taa kɛ kɔnɔbugukaw fɛ yen sabula an ka jamana kɔnɔ bagan mara ale ni jɛgɛ mara olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana sɔrɔ la kosɛbɛ kɛmɛ sarada la a bɛ taa se 30 ma gɛlɛya n'a ta bɛɛ lajɛlen sa ko min ye nin waati laban in n'a ye k'u kɔni sera ka 15 sɔrɔ walasa sa baganw ka se ka to kɛnɛya ka t'u golo la bagan ɲɛnamaw ka sɔrɔ an ka se ka feere kɛ ka se ka bagan sɔrɔ ka min ma an nafa yɛrɛ jamana kɔnɔ bana minnu bɛ yen sa n'o ka ca baganw fɛ yen ko fo olu ka boloci ka kɛ amara ɲinanta ko bɛna taa kɛ kɔnɔbugukaw fɛ Segu mara la a kan ka taa kɛ nin kalo in kɔnɔna yɛrɛ la minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko bagan miliyɔn 80 ba kɛmɛ saba ni 40 ba 2 ani 65 o de bagan olu ni sɛw ni kulo n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu ka boloci de kan ka taa kɛ ko nafa min bɛ a la o ye fɔlɔ bana minnu bɛ yen ni olu dɔnnen don k'olu bɔ yen bana wɛrɛ minnu bɛ yen sa no olu bɛ wuli misiw fɛ k'olu fana kunbɛn ale ni bibi na bana minnu ɲɛsinnen don bagan misɛnninw ma n'o ye baw ni sagaw ye ani b'a fɔ masa ko charbon n'o o kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ bi kosɛbɛ Valérie Fu kɔnɔna na sa k'o fana bɛ se ka k'a la lajɛ in kɔnɔbugukaw fɛ yen don décembre kalo tile 14 ni ala sɔnna a ma minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna amara ale conseil de ministre la dɔnniya banako ta nasira fɛ a ko sa ko nin waati laban in kɔnɔna banaba minnu bɛ an fɛ yan n'olu lakodɔnnen don kosɛbɛ ko kɔni o bɛ ka jɔ kosɛbɛ n'o ye coronavirus ye min ye dengue ye k'ale fana nɔgɔyara jamanakuntigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen ka bana kunbɛn k'i taalan ye k'o ka fisa ni bana furakɛ ye tangalan minnu fɔlen ani minisiriw bɛ santé bɛ kibaruya minnu di ani kɛnɛyaso bɛ kibaruya minnu di ko bɛɛ lajɛlen ka olu matarafa Bamako nin kalo in tile 4 n'o ye décembre ye san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre na Nyango do an bɛ sobolilaye o tɛ conseil de ministre ale banna ye amara i bɛ CNJ dɔn a ko CNJ kɔngɔrɛ bɛna kɛ décembre kalo tile 21 cɛbɔ ye maa 3 ye dépouillement bɛɛ lajɛlen kɛra ministre fɔnba fɛ n'ala sɔnna ma kibaruya tɔ minnu bɛ u bolo an na olu sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na yanni fɛn tɛ sabula CNJ ko kuma cayara kosɛbɛ bolofara minnu bɛ région kɔnɔna na olu bɛɛ sigira a tɔ tora bureauba de sigili ye ministre kɔni n'a ka maaw fana ye commission min sigi o ye dépouillement min kɛ o y'a ye sa k'a fɔ ko cɛbɔ bɛna kɛ maa 3 de ye an n'olu 3 tɔgɔ ɲini wulada in na k'u ka fugunatigɛw ɲini ka se k'olu yira maaw la ka se k'o baara kɛ amara bi diɲɛ fan bɛɛ fɛ bi kibaruya kelen bɛ bɛɛ da o ye faransikaw fɛ yen ye faransi politiki a ye sira kura ta sira min ɲɔgɔnna famana ka kɛ kosɛbɛ min ye Emmanuel Macron ye ale tun ye maa min ta kalata kɔfɛ n'o ye Michel Barnier ye k'o kɛ fanga ɲɛmaa ye bɛrɛbɛrɛli tɔ minnu bɛ yen n'olu ka jama ka ca u ka wasabulon kɔnɔna na u kun y'a yira k'a fɔ ko maa in komand'u ye ko sabula u ni président kumana président ma u sagona mɔgɔ ta a ye nin de ta ka kɛ a ye sisan sa i b'a dɔn ko san ban waati sera i bɛ taa ni musaka de ye san musaka ka taa don bɛrɛ la se min ye assemblée olu de bɛ bolo karata k'a fɔ kabi cɛ ka papier yɛrɛ mana n'a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u y'a nɛni daminɛ kunu u y'a wele ka na k'a kana ɲɛfɔli kɛ fɛn kan amara Marine Le Pen ka sugu wulila u ye nɛnini da cɛ in kan tubabu ninnu bɛ fɛn dɔ fɔ olu tɛ se ka fɔ anw fɛ yan u ye cɛ bɔ fo miseliwo fɛ nka u ko ko bi 10 heures u kɔni y'a bila wasabulon mɔgɔw y'a bila sabula n'i y'a jateminɛ sa a ka budget n'o ye u ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye maa minnu tɛ baara la olu de sɛgɛnnen don u ka ko in na kosɛbɛ u ye fɛn caman fɔ dɛ nka bi faransi yɛrɛ kɔnɔna ka gɛlɛn parce que min ye mobiliw ye bisiw ni fɛnw olu caman bɛ grève la bi baarakɛla caman fana bɛ olu fana bɛ grève la ka na fara nin fɛn in fana kan Macron ko su in na k'a bɛ kuma amara anw fana ka maaw ye baro sigi kɛ an fanfɛ jamana maaw journaliste an kun bɛ baro sigi la bi sɔgɔmada in na Algériens de ye a fɛɛrɛ kɛnɛ sigi sen kan yaasa an ka se an solila k'a daminɛ nka u ye ɲininkali minnu kɛ o ye maliyɛnw ka hakilina ye mun ye nin ko in na an kɔni k'u ma maliyɛnw tɛ manteli ka dimi nin ko ninnu na kosɛbɛ parce que maliyɛn fanba jɔrɔlen don a faso de la fɔlɔ maintenant mɔgɔ tɔw ta c'est vrai Faransi ye an mara nka bi k'a fɔ ko Faransi bɛna degun sɔrɔ ko maliyɛn caman bɛ ɲagari o la n ko ma dɔw la nka maa minnu bɛ yen n'olu kalannen don
minnu bɛ ko kalama olu caman bɛ se k'u fɛlaw fɔ a la o bɛ bɛn o ye ko n'a kɛcogo ye parce que hali ni ko kɛra yan yɛrɛ fana i b'a ye k'a fɔ ko faransikaw fana minnu bɛ ko ɲɛdɔn sanfɛlaw o b'a dɔn mais jamanaden fanba olu miirina tɛ kojugu ye ka ɲɛsin faransi jamana ma nka u bɛ fɛ u faso ka kɛ min ye ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'o baara kɛ an ka se ka taa ɲɛ n'o tɛ faransika ballon n'a ma don jɔ kɔnɔ o ye faransi de ye an k'an ta don jɔ kɔnɔ an ka nafa bɛ min na an k'o sira minɛ an k'an ka baara kɛ o de ka gɛlɛn an ma ɔ bi kɔni ni ne kuma bɛ yen ko Barnier ka budget man ɲi ne ko budget ko tɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka jama ka ca Assemblée nationale la Faransi amara n'olu ma jɔyɔrɔ n'olu ma premier ministre sɔrɔ hali ni Macron yɛrɛ y'a yɛrɛ kɛ premier ministre ye u t'a to yen dɛ parce que sisan a bɔra nin na o a bɔra nin cɛ la o n ko sa k'a yɛrɛ de ka taa ka bɔ yen Barnier ta bi 10 heures o ala barika la o banna ou bien ni mais sisan ko Macron yɛrɛ dɛ k'a yɛrɛ bakuru dɛ ko f'a yɛrɛ de ka bɔ yen o de la ne b'a fɔ n ko ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye n'i ye premier ministre sugu dɔ sɔrɔ ni min fasa ja ka i présidentɔ n'a taara mɔgɔw laban bɛ se e yɛrɛ de ma o mɔgɔ t'i to yen o i b'a jateminɛ histoire o histoire la premier ministre kɔni ye fusible de ye ale bɛ sauter nka n'ale sautera faut que président ka se réaction na bi Faransi yɛrɛ parce que an ka baro sigi in na tubabu journaliste 3 tun b'a la kelen bɛ baara kɛ Le Monde la o ko bi ko Macron kan ka min kɛ a kan k'i majigi